nin waleya in tara dɔgɔkun fila kɔfɛ ɛnsansi feere jɛkulu OPEP n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Arabi Saoudite jamana bolo ni jamanakuntigi Joe Biden ye nisɔngoya yira ka da kan u y'u ka waleyaw ta k'u da Irisi kɛrɛfɛ ani ka sɔn ka dɔbɔ ɛnsansi dilanni na mun bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka ɛnsansi sɔngɔ yɛlɛn kosɛbɛ Ameriki jamana kan. Nga bi laseli la plan to refill the strategic petroleum oil reserve in the years ahead at a profit for taxpayers. An bɛ taa fɛ hali bi walasa ɛnsansi sɔngɔ bɛ se ka dɔgɔya wagati min na ni jamana wɛrɛw ka wilikajow kɛlen no sababu ye k'an ka fɛnw sɔngɔ gɛlɛya. Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ye kunafoni mun lase Ameriki masayaso kɔnɔna na Maison Blanche. Biden ye a yira k'a fɔ ko taji sɔngɔ yɛlɛnni kosɛbɛ sababu bɔra Irisi ka wilikajo de la ka dankari Ukraine jamana na. Irisi jamanakuntigi Vladimir Putin fɛ a ye lakodɔnni kɛ waleya min fana kan k'a fɔ ko ɛnsansi sɔngɔ kun jiginna duguma tɔrɔmɔɲɔ 30 ɲɔgɔn na sigiyɔrɔma 100 la san daminɛ na. Nga a sɔngɔ tɛ ka jigin teliya la an bɛ wagati min na komi sisan a ye mun fara a kan. Waleya minnu kɔni talen no sen kan Ameriki jamanakuntigi fɛ ka jamana fanga tabiyaw waleya walasa ka taji sɔngɔ nɔgɔya Ameriki jamana kɔnɔna na wagati min na kɛlɛ nin bɛ sen na Ukraine jamana kan. Sani fɛnw sɔngɔ yɛlɛnnin ba ka caman b'o la ka fara OPEP kan waleyaw kan ka ɲɛsin jamanakuntigi ma jamanakuntigi min kun ye layidu ta k'a fɔ k'a bɛna ɛnsansi feereli hakɛw lataa ɲɛfɛ teliya la ka ɲɛsin siniɲɛsigi jamana ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye. Is a good price for companies and it's a good price for the taxpayers.